Don Malyon, ama ira bela ka fo, feme bi samedi ou kuna fo ni tagofla nan kon nan nou benan Jwe kalou kle tan sa wama san baf la anim wan nani Don Malyon, ni alay e djen don ou do dugo dje, ambe bonin gindo kura we Gindo mi koman yan fawen na tukwa mina Basir jomay fay nan kou ambe kuma kan Don feme ambe kle chamanke, andate mga chije ore la Nim basir jomay fay ka do chete Pase ambe ermina bi, feme nalo maya, an laga laga toya

ko ero wari miliyɔn caman caman o cɛlen don o b'a e ka bila e la maliyɛnw an e nana ye k'a fɔ nana a kufu a dɛsɛra a ye pinni panke dɔnke fɛn min k'a sen don k'a bolo don a ma se maliyɛnw o kɔnɔna de la an nana ye k'a fɔ fɛn min nana a kufu ta kɔfɛ ale dɛsɛlen kɔfɛ fɛn min basiri jɔnmayifa ye a bɔlen kɔfɛ faransi fɛn min minnu tun ye misiɔn laɲini tun ye fɛn min o ma jira mɔgɔw la dɔnke fɛn min min tun b ɔbl a ye dɔ fɛn mi a kase ka do baarala kmisifinaka don a bese ka fra mɔknmina fɛ m s mal brkina nir ka seka oludesbiiz miɛw an nanyek'a fɔ fɛn mi ye basr jɔaife bɛɛlajɛ bɔraka nomyaama niyka fɔk llɔ don mɛ fɛn mi ye wati min na emnuel macrn abe ni kumafɔ prsian cmn cman minnu be fɛn mi yenin tɔcɛ ɔ Chaman tou mwala, men male yon anana e ka fo, wati mina Emmanuel Macron e dantike li ke do ka ira ka fo, femye ou wile konte do ore, ou kase ka kodo ou siki sengan, pou ke femye a yeche ou kase ka destabilize, pase konye talike bi, femye basirou jomay faye, ale jorobe bouyan akola koseve. Male yon wati mina Emmanuel Macron a dasira warkouman. Chela, nieninka, konnana, ko dɔna minnu be a cɛla olu komansera k'u yɛrɛ ɲininga kase k'uyɛrɛ sma ka bɔ ako knnana ava ke olu k k bɔ fiyɛ la maliyɛw sunɔ wati min na emmanuel macrɔn a b'u faraɲɔgɔn kan u tun ka ca d a tun be se mɔgɔ duru mɔgɔ wrɔ prn ɲɛmɔ ru ɛɛmwrɔ mɛ fɛn min ye wati min na emmanuel macrn nan yira k'a fɔ d n'u sera ka a baara lawaliya ka laɲini bɛlajɛlen sbati fɛn mi yeerwamil cmn cmny o be u bɛlajɛle a bl Feme, ou sagou la, wati min kadouye, ou kanata. Male anko feme, ou kononon se ka bo astrafe tos la, fwa akil nan moun dira, nin prezan, nyem kononon ma, feme, ou kase ka bo astrafe. Male anko feme, ou kase ka IESI destabilize. Male anko feme, ou wati min warko donakou la, do feme, chaman an a yere saman ka bo akou kon nana. Chaman an ira Emanuel Makrona ka fo, ou luma ban informa, men feme, warko min bala, do feme, ou kawarko bo uninyonche. Fèmè barakwe ni Emmanuel Macron ou lou blamina, ou ba bara ou ba ke, menkou fèmè ou warkwe ou kase ka bo ou ni yonche. Malè yon okoroy jume, paske ou lou ba do ka fo ou tenase, do al nye jendouman ou tenase, fèmè ou lou ka kon, fèmè ka Emmanuel Macron ka la somi, do ka irala ka fo warkote ou, ou ni yonche, de fèt ke ou lou mason ka warmine, do ou bouyre sa ou la, do fèmè ou lou donan astrafe sa ou ma do astrafe, Feme Emanel Makranse ka kiritak a nye sou ma trou si la. Malen ou wati de la feme basirou jomay faye, nata kouson, do aleman son trou si la ka foku atese. Do feme ale son anmishon ima, ananay ka fo anmishon ere a madame ne folon basirou jomay faye fe, atonke len do ka ereke, do feme ka ere otoproklame, ka foku alebe nake medyateri ayesi, anin feme sede a ou nin yonche. Malen ananay ka fo ko ere madame ne, fɛmi basidi jomafayi a bilara diɲɛ bɛɛ ɲɛfɛ fɛmi k'a lebu k'a bila diɲɛ ɲɛma k'a lebu fɛmi basidi jomafayi ye k'a kɔbɔ fiɲɛ la fɛmi k'a bin digɛ kɔnɔ maliyenw o de la fɛmi kuma minnu bɛ fɔ basidi jomafayi ma bi dɔnku a kun ye mun ye pariseke a ma taa ka dankɛ fɔlɔ basidi jomafayi n'i ye jateminɛ kɛ dɔn fɛmi a nana fanga la n'a janyana a tɛ tɛmɛ kalo duuru kan dɔn fɛ fɛmi laɲini ye min ye basidi jɔnma ifɔ ye n'a bɛ a yɛrɛ fɛ dɔnke fɛmi n'a bɛ sɛnɛgali fɛ dɔnke n'a b'a fɛ a basidi jɔnma ifɔ yɛrɛ kɔ ka kɛ basidi jɔnma ifɔ yɛ la basidi jɔnma ifɔ ye a tɔgɔ duman ka fɔ basidi jɔnma ifɔ ye a ka ko ɲuman kɛ diɲɛ kɔnɔ dɔnke fɛmi a ka se ka segin kɔ teliya la dɔnke fɛmi emmanuel macron ka nin ko ninnu ye a ka nin hakilina ninnu ye dɔnc fɛn min ka segin ka don sira la sira min bɛ se k'a to ale yɛrɛ basiri jɔyɔrɔya fa ye a bɛ se ka ɲuman kɛ a bɛ se ka tɔgɔja sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ maliyenw kunnafoni nafa filɛ sinɔn n'a bɔr'o la foyi tɛ an kɔnɔ k'a ɲɛsin basiri jɔyɔrɔya fa yin ma dɔnc a bɛɛ lajɛlen dabɔra basiri jɔyɔrɔya fa ye a ka hɛrɛ kama maliyenw o tɛmɛnen kɔfɛ dɔnc m De fet ke feme aktivite politiki do aton sispana mali konon. Men ko olu nanay ka fo feme a sispansyon e ka wili la. Mali an chaman dimina. Don mounon dimina olu ma famou. Sounon amse ka fo sispansyon wili len kofede. Do feme obenake here mali ma. Do feme wati mina sispansyon tombe. Amse ka fo ko chaman tombe an tuntse a nye don. Paske feme parti politikweye. tanke oluma bla ouyereman, tanke oluma mouvmanke, gindo chamanbe ante anyedon, ansega bo akalama. Do, o kera sababou de, feme asimin goyita, aya layeni, feme ka aktivite politikou, do asispanen konfe, kakilatukunin kairou la ka fo, obise ka kontine, nou ka aktivite belajele. Malion feme kabala, do feme aramade, akabdo ka fo, ni haklima, nou jena ka barakem nou konfe, barabeke ni haklie. Do, o de la feme,

politiki ninnu a bɛɛ lajɛlen sispansiyɔn wulila ka bɔ u kan maliyaw i ka dɔn k'a fɔ nin tigilamɔgɔ a jira k'a, ka, ka fɔ ko maliyaw den bɛɛ lajɛlen ye kelen ye dɔw fɛn min ka tiɲɛni kɛ ka kojugu kɛ ka kumajugu fɔ fɛn min ka jira k'a fɔ ko e de ye mɔgɔba ye ko suba e deli la ka jamana in maraboloya kɛ marabolotigiya kɛ ka tɛmɛ suba e kɛra jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ dɔ ye fɛn min cakɛda dɔn ɲ donc bɛlajɛlen bɛ minɛ i ka akiti i ka kokɛta ma donke fɛn min n'i ye kojugu kɛ i ni datuguni ka kan i bɛ minɛ k'i datugu diɲɛ bɛlajɛlen na don fɛn min k'a fɔ ko mɔgɔba donke mɔgɔba y'a ta la tuguni ko jamanaden bɛlajɛle ye kelen ye jamana kunfa kun maliyen o de la fɛn min nin activite politiki ninnu sispansiyɔn wulila ka bɔ u kan maliyen bɛlajɛlen k'a da k'a hakili lafiya ninnu tɛna se ka foyi kɛ tuguni donke ni min b'a fɛ k'a yɛ

donc fɛn min i ni min ka kan o bɛ da i ka jɛ bɛɛ ɲɛna don fɛn min mɔgɔ si te na se ka fɔ ko a bɛ na i tila maliyɛndenw na don i ye acti min kɛ mali kɔnɔ o bɛ da i ka mali kɔnɔ i ni ɲangini min ka kan o bɛ da i ka jɛ bɛɛ ɲɛna don o de la fɛn min asimi boyita a y'a laɲini togo nasugu bɛɛ la maliyɛndenw an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye an bɛ se ka jamana ninnu bɔ denkɛ kɔnɔ cogoya min na don ka sariyaw sigi sariya Mwo te afo tukuni kibe mwo ladi. Pela jelenbe kila ka ere ladi. Se rea be pela jelen, be jelen kama. Do nemim ba fe, do feme ika sinye siki akadlan. Do abe tukun chenko. Do mounon ere ba fe katuku galonko. Olu ka do ka foko sinye siki tuye. Jemanayon gono tukuni. Do ode la, feme ante hamini mwo shika kuketa we tukuni. Parti politiki nunon, we strast ratakama atena an hamini tukuni. Paske an ba do ka foko. min talen do jamana in kɔnɔ hakilina minnu talen do jamana kiribulon tigilamɔgɔ hakilina sariya min be yen bi o ti se ka to togosi la kojugukɛlaw o ka se ka don jamana in kɔnɔ o ti se ka to togosi la mɔgɔ i ka wuli ka hakilina lankolon ta min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana ka liboso an ma maliyen o baana bɛlajɛle ka a da.